Maliba TV 1 jabarani filɛbagaw haw bisimila aw ka kunnafoni sentelima kɛnɛ kan. Kunnafoni dabɔ la an bɛ taa AES kunnafoniw na. AES ɲɛma capitaine Ibrahim Traoré ye Burkina Faso, Mali ani Niger jago ni usine ko ministre ka fɛrɛbɔ sɛbɛnwalaw sɔrɔ. O sɛbɛn kɔnɔfɛn bɛ ɲɛsin ko caman ma i n'a fɔ sɔrɔko, jɛgabara, gɛlɛya minnu bɛ sɔrɔ jagoko sira fɛ k'olu bɔ yen, usine ko yiriwali ani Sahel suguba dɔ jɔli. O b'a jira ko AES tɔndenw b'u cɛsiri ka sɔrɔ ko jɛgabara sabati walasa ka nafa belebeleba lase Sahel jamanadenw ma. Lakanako dakuna a jirala ko Golomasi Tabo ye susuruwaliya caman kɔni kɛ Mopti mara la min senfɛ jatigɛwalekɛlaw daga yɔrɔ 2 o bɔra baara la Kiriniya kɛrɛfɛ a n'u ka fara ɲɔgɔn kan kɛ yɔrɔ 4 ni kilomɛtiri 32 bɛ o yɔrɔ ni Seware cɛ. Ka kɛ ni Golomasi Tabo ka kunnasigi ma ɲɛma k'a fɔ ye ko jatigɛwalekɛla 10 ɲɔgɔnna bɔɲɔgɔnko de halakira kani ka fara u ka subahanaminɛw tiɲɛni kan ani k'a jira ko wulikajɔ baara ɲɔgɔnnaw bɛ sen na walasa ka dansigi faniyawalekɛlaw ka taama la. Ni an bɔra an bɛ taa kɔkan kibaruya dakuna. Senegal jamanakuntigi Basiru Jɔmayi Fayi ye Abdulmajid Gueye kɛ Cour des comptes ɲɛma fɔlɔ ye sariya sen dɔ fɛ min bɔra juin kalo tile 16 san 2026 ni o ye conseil ni furubaca ɲɛmakɔrɔ dɔ ye. Ale bilara Mamadu Fayi nɔ la o min taara retraite la. O sigilen ye cɛsiri dɔ ye minnu bɛ sen na walasa ka furuba nafolo kɔlɔsili sabati ani ka mara ɲuman o kɔni sabati Senegal jamana kɔnɔna na. An b'a kuncɛ Moritani Sierra Leone jamanakuntigi Julius Maada Bio ye taama kɛ juin kalo tile 15 ni 16 ka taa Nouakchott yɔrɔ min ni a bisimilayara a baraɲɔgɔn Mohamed Ould Ghazouani fɛ. U ka kumafalenfɔliw kɔni o bolila jamana filaw ni ɲɔgɔn cɛ jɔnɲɔgɔnyaw sabatili kan sɔrɔko jɛgabara yiriwali walasa ka lakana gɛlɛyaw ɲɛnabɔ minnu bɛ kɛ farafinna tilibi yan fanw fɛ. Ko lajɛ b'a jira ko jamana fila ninnu cɛsirilen don k'u ka jɛɲɔgɔnya kɔni o sabati. Ni de bɛ dansigi aw ka kunnafoni sentelimaw la Maliba TV 1 jabarani kan.